Lamine, Clédo Lamine yo. Avec ma la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikremini noya, tonton Lamine Foyé. Lamine, aye konjumanke, tonton Lamine, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Lamine, aye konjumanke, tonton MBK, aye konjumanke, tonton Cheki, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Musa, aye konjumanke, tonton Alifa, aye konjumanke, tonton Atete, aye konjumanke, tanti Logo. Aye konjumanke, tonton. Aye konjumanke, tonton Siti. Aye konjumanke. Iya, nyaramani mo, plagi ajo. Iya, don't take it on na, jo febe da fenye. Don't tell about na pakele kele. Yeah, plakali dele kamare solutara pa manu manu. Plakali dele kamare solutara po de bere janju. Aya mani make. Saya tamazo ki kwale. Kola ila Flasriman Jan Kulibali Retlina era ni tita konika dongli min kadi kosebe bamanan do au bien maraka kando bamanan do aba ka da bamanan la tita kone re yoro jmen kadi isor la ka don masoro ka don kosebe nga tita kona be bon nara yan fan fe o bamanan yo bamanan be marakaw be mais ale kone na hagila maraka do pisigi aka bamanan ga maraka ka suma de bala asuma ba fe suma ba fe ni ya manga me ale dongli la ba do maraka de ba bamanan dongli da ko kanga foli bana bona o belajele makoro ka kene do adaminato fleni kambe belajele fo ka damine bamako kata sikaso segu kai o soni amina se fena
an bɛna taa Moti nka yan'an k'o bɛɛ kɛ fɔlɔ an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen bamanan cɛkɔrɔba in banna mɛn a banna ma a y'an kanu ɲinan an b'a kɛ san 86 ye nka cɛkɔrɔba in jɔlen ka kɛnɛ ni e ni ne ye cɛkɔrɔba nin cɛ ka ɲi a ka kɛnɛ k'alisa Ala k'o si ni kɛnɛya da an n'ale n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba in ye Elhaji Abdramane Jara de ye Elhaji Abdramane Jara a filɛ nin ye Amdala ye rue 58 porte 316 k'an bɛ a ka du maaw bɛɛ lajɛlen fo a furumuso ɲuman n'o ye silamuso ye o sigilen bɛ so kɔnɔ ye k'an ka foli bɛ se o fana ma kosɛbɛ ayiwa o bɔlen kɔfɛ sa ni foli b'i bolo i b'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nka an b'a da an balimaw kan an balimaw tulo kan n'u bɛ fɛ k'an lamɛn internet kan u bɛ www.info-mali.com www.info-mali.com n'u m'o sɔrɔ u bɛ se ka www.tontonlamine.com www.tontonlamine o kolelen don espace t'u ni ɲɔgɔn cɛ tontonlamine.com u bɛ se ka n'u donn'o kɔnɔ u b'a sɛbɛnlen sɔrɔ J'écoute Clédou u bɛ se k'a lamɛn nin bɛɛ lajɛlen kan o ye internet mɔgɔw ye ayiwa Kulibali foli b'i fɛ foli bɛ n bolo lamini b'an lamɛnbaga bɛɛ fo Mali cɛ n'a muso Segu Kayi Kulikoro Moti Manden a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ fo a cɛ n'a muso bɛɛ lamini adamadenya a kɔnɔ ka dun n'an tora ka ɲɔgɔn bilasira ko dɔw bɛ nafa b'o la o bɛ dɔn n bɛ Goyita fo sugu la ayiwa n bɛ Jirani Senbara fo n bɛ Sɛki Nabi fo ayiwa n jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ fo n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma n b'a bɛɛ fo Mali yɛrɛ cɛ n'a muso bɛɛ o faamuyara n'an balima minnu bɛ fɛ ka u da don bi babu la nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 u bɛ se ka bataki ci numéro la n'o ye 76 43 70 45 76 43 70 45 o tɛ wele o ye bataki numéro ye ayiwa Kulibali an ye fɛn caman fɔ nka an ma bɛrɛ yɛrɛ fɔ bamananya ka dun kɔnɔ ka dun dɛ awɔ mɔgɔ bɛ dɔ dɔn i t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ ko dɔn bɛɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ aw kumakɛlaw ka kuma don ayiwa basi tɛ an ye caman fɔ ka na dɔgɔkun tɛmɛlen an tun bɛ cɛ 3 kuma de kan an ye dɔ fɔ o la fo ka na don tanamakow la fo ka na don dugu dasiru kuma ninnu bɛɛ la ayiwa bamanan an bɛ to halisa bamananya kɔnɔna la i b'o de dɔn i bɛ fɛn wɛrɛ dɔn nka i b'o de dɔn i yɛrɛ ye bamananya kan b'i da ayiwa bamanan bamanan dugu ye tɔgɔ caman sɔrɔ i bɛ se ka don dugu ninnu na u barikara cogo min na ka na don fo a dugu cɛkisɛw tɔgɔw la wa yala cɛkisɛya in bɛ sɔrɔ fu la wa cɛkisɛya a bɛ labɛn de wa a bɛ kɛ cogo di a bɛ sɔrɔ ba de fɛ a bɛ sɔrɔ fa de fɛ ou bien i yɛrɛ de b'a labɛnw sabati ka kɛ cɛkisɛ ye nka yan'an ka se o bɛɛ lajɛlen ma Fadugu o ye Kulikoro mara yɔrɔ dɔ ye Fadugu ye yɔrɔ jumɛn de ye Fadugu bɛɛ n'i tɛmɛna Kulikoro ka tɛmɛ Banamba i bɛ tɛmɛ Woro i bɛ don Fadugu kɔnɔ ne yɛrɛ wolodugu mɔdugu ye Zamugu ye Zamugu bɛ Fadugu kɔnɔ dugu min don dugukɔrɔba don bamanandugu don bamananw ka fɔlen tɛ wa ko da bɛ kumu depuis a kilo 2 anw bɛ ko dɔn kuma min makɔrɔbaw y'a min fɔ a n'an yɛrɛw y'a min ye lamini cɛ bɛ labɛn de m'a fɔ yan ko da bɛ kumu kama a kilo 2 wa cɛ bɛ labɛn kabi i mɔkɛw ni faw bɛ balo la i bɛ labɛn de n bɛ kɔrɔmanzuru min ta fɔlɔ k'o f'i ye ne yɛrɛ ye Zamuka de ne fa tɔgɔ kun ko bɛɛ Kulubali ale wolofa tɔgɔ ko Amari Kulubali o Amari Kulubali ta fa tuma min na Amari Kulubali bɛ kamalenya na a bɛ fɔ ɲɛna cogo min a cɛmisɛnman waati kamalenkun don a tun cɛ ka ɲi ni maa y'a ye cɛ ni muso bɛ n'i y'a ye dɔrɔn a bɛ diya i ye a ko diyara fa ye fo ka tɛmɛ fo fa nana ka na a bolo bɔ baara la a bɛ ka kulusimuguba de kala nɔngɔnya 20 kalalen don bamanandenw tulo b'a la a waati kulusiw i b'a fɔ 5 a bonya nɔngɔnya 20 ta y'a sɔrɔ jumɛn nɔngɔ suma o ɲɛ 20 ani 10 o de tun ye kulusi kelen ye ni i ɲɛ bɛ nin na wa a filɛ nɔngɔ de filɛ nin nɔngɔnya kelen k'a da ta o ɲɛ 20 ni 10
o ye 30 de o de kun bɛ kɛ kulusi ye a to u ka waati la. Ejo yana ka taa yɔrɔ jan munna bamanan b'a fɔ 10 20 30 ma ko ɲɛ 20 ni 10 ka tila k'a fɔ ko dɛbɛ i bɛ se ka jate k'an ye bamanankan na an bɛ tila ka nin hakili jigin yɔrɔ min fɔ la. Awɔ dɛbɛ o ye 40 ye. Munna aw b'a fɔ ko 20 ni 10 munna aw tɛ 20 ni 10 an tɛ 30 fɔ 30 nana anw fɛ kɔsa in nɔ an bɛ 20 de fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka 10 d'a kan. O ye ko walawalalen ye nka 30 in o donna kɔsa fɛ. 30 in ye bamanankan de ye wa? 30 in a kɔni donna bamanankan kɔnɔ a kɛra bamanankan ye n'o tɛ 20 ni 10 bamanan kun y'o de don. Donc bamanan dugu yɛrɛ farimanba ninnu bɛɛ tɛ 30 fɔ. Bon sisan a bɛɛ b'a fɔ. Bɛɛ b'a fɔ anw bɛ kɛ maa ye tuma min o y'a sɔrɔ 30 donna n'o tɛ fɔlɔ danni kun bɛ kɛ kolon de la kolonkisɛ. Kolonkisɛ 1000 o ye camanba ye kolonkisɛ dɛbɛ o ye 40 ye kolonkisɛ 20 ni 10 o ye 30 ye bon u ka compte kun bɛna kolon na fo ka na wari bɔlen o kɛra temps colonial waati tubabu tile la tamani tanga ni pigini ninnu daminɛ na nka anw m'o ye. Tama ani tanga ani pigini anw m'o ye nka a kɛra k'a sɔrɔ an denmisɛnninama don an tɛ ko dɔn kosɛbɛ fo ka na CFA fɔlɔfɔlɔ in bɔ ne kɔni y'a CFA fɔlɔfɔlɔ in dun parce que ne bangena indépendance ye an bangena k'a sɔrɔ indépendance ma taa ne bɛ ko dɔn tuma min o y'a sɔrɔ fili dabɔ ko ni RDA kow ni fɛnw de kun bɛ Modibo sigi kuma olu bɛ sanga na n bɛ ka mɔkɛ min ko f'i ye k'a lakale k'a teliya a ko jara cɛkɔrɔba ye kojugu. A y'a ma tila dɔɔni fɔlɔ. Hali bi b'o la. I ko pigini tanga pɔpɔrɔ sisan danni yɔrɔ la 20 ni 10 o ye 30 ye dɛbɛ o ye 40 ye. N'i bɛ fɛ ka silamɛya 100 i b'a fɛ ka 50 fɔ o ye dɛbɛ ni 10 de ye. O ye dɛbɛ ni 10 de ye. Ani dɛbɛ ni 20. Awɔ. Ayi 20 ni 10 n'i b'a fɛ ka 50 fɔ i b'a fɔ ko dɛbɛ ni 10. Dɛbɛ ni 10 dɛbɛ ni 20 o tɛ 60 ye. Awɔ. Dɛbɛ ni 20 ni 10 a tɛ fɔ ten ka yɛlɛ dɛ. N'u bɛ 100 fɔ u b'a fɔ ko silamɛya 100. Silamɛya 100. Silamɛya in ye mun de? Silamɛya in kɔni bɛ bamanankan nɔ. O kɔni dara wari kan nko yɔrɔnin m'o kɔnɔ bɔ fɔlɔ nka ni sera so n b'a walawala. O y'i jɛ dɔɔni. O y'an jɛ yɔrɔnin. Mais silamɛya tɛ dɛ. Ayi silamɛya tɛ dɛ. Silamɛya 100. Silamɛya 100. Silamɛya 100. A bɛ fɔ ten de. Est-ce que o tun t'u ka instrument de mesure dɔ ye? Awɔ a bɛ se ka ko ye sumani n'an faso dɔ. C'est ça ni sera so hakili b'a ta quoi. An bɛ ɲɛɲinini kɛ. C'est ça. A bɛ bɛn ayiwa an bɛ segin ka na i ye fɛn dɔ fana fɔ kuma kɔnɔ i ko nɔngɔnya 20 ni 10. Nɔngɔnya 20 ni 10. Nɔngɔnya de filɛ nin ye. Awɔ n y'a faamu i nɔngɔn k'a daminɛ i nɔngɔn na ka na i tɛgɛ denkɔni na. O de ye nɔngɔnya kelen ye. O de ye nɔngɔn donc bamanan tun bɛ fɛnkɛ sumani kɛ n'o ye. Bamanan ka sumani bɛɛ tun bɛ kɛ ni nɔngɔnya de. Awɔ mais ne bɛ na min fɛ o mɛnna dɛ. A mɛnna dɛ. Ayi ne yɛrɛ ye min ye o mɛnna o kɛra depuis 75 76 wagatiw ye. N'i tun taara suguba la i tun bɛ cɛkɔrɔba dɔw u b'u bolo de. I bɛ fini mugu y'u bolo bolo de bɛ kɛ k'a suma. O y'a sɔrɔ mɛtiri ma bɔ. Mɛtiri kun. Mais ne bɛ ka nin fɔ depuis 75 76 n'i taara suguba la dɔrɔn i bɛ cɛkɔrɔbaw birilen fini kunna tan u bɛ sin k'u nɔngɔn kɛ k'a suma lamini mɛtiri bɔlen mɛna k'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw ma da o la koyi. N'i y'a kala dun o b'a nin bila kɛrɛfɛ dɛ ne ka fini bɛ suma n'o ye a b'a ka nɔngɔn kɛ k'a ta suma. Ok nka a mɛnnen sen nɔ sa e b'a dɔn n y'a f'i ye cogo min arabuya ni tubabuya in nana an gosi anw tora camancɛ de la walawalani caman bɛ a tununa. Donc mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ sumani kɛ ni nɔngɔn de. U b'u nɔngɔn u b'u yani turu fini na. N'u y'o turu fini na u bɛ sɔrɔ k'a tilen ta. K'a tilen. Kɔndu kun bɛ k'o kan. O ye kelen. O ye kelen. Mais nɔngɔn bon maintenant o jate bɛ dɔn cogo di parce que nɔngɔn mesure tɛ kelen ye. Dɔw nɔngɔn ka jan dɔ ta ye. Ni min ta ka jan u b'a fɔ ko karisa nɔngɔn selen don. Ne bɛ na nin fɛn in feere n balima de ma i jɔ an ka karisa wele ka na nɔngɔn ka jan o selen don o tuma ɲumankɛla sa a b'o wele ka na nka ni min ta ka surun sa o kɔni o bɛ kɛ ka feerew kɛ nka n'u b'a fɛ ka ɲumanya kɛ u bɛ nɔngɔndiya dɔ wele o k'a suma a bɛɛ ye nɔngɔn finimugutigi de bɛ se k'a fɔ karisa e ka na an b'a suma karisa fɛ o nɔngɔn dafalen don parce que ne bɛna fini feere ma e ne ka mɔgɔ de ye donc pour que i ka lafiya i ka lafiya kɔnɔ wala an ka kɛ nɔngɔnyatigi n'o tɛ a bɛɛ bɛ wele ko nɔngɔn ni nɔngɔn bɔra a la ni foro don ko foro kɛnɛ de bɛ kɛ o ye sentigɛɲɛ ye sentigɛɲɛ
sentigɛ ɲɛ amina lew ni sentigɛ ɲɛ ma yɔrɔ min n'o ye yɔrɔ surunin de bɛ sentigɛ ɲɛ kɛ nka ni min janyana o bɛ kɛ para ɲɛ ye para ɲɛ de bɛ dansan 1 2 3 i b'i sen wa fo ka se sentigɛ ɲɛ ye jumɛn de ye sentigɛ ɲɛ ye sen dafa janya hakɛ de ye n'i y'a sen dafa 1 da i bɛ sen 1 wuli ka t'o da 1 ɲɛfɛ tagama cogo ka taa nka i b'a suma i bɛ k'a suma de o ye tagama cogo ye i bɛ taama n'a ye taama normal awɔ taama normal don mais i t'i sen wa ka taama komi a ka di ye cogo min taama tɔ non i b'i sen min d'a mɛ i bɛ dɔ in ta fana k'a da o ɲɛfɛ k'a da o ɲɛfɛ non sentigɛ i bɛ o da n'i ye droite da i bɛ à gauche da fana k'a da senkɔnɔgunba ninnu na voilà donc namara kana don a la o de bɛ wele ko sentigɛ ɲɛ para ɲɛ o ye tɔgɔ yɛrɛ janya wa hakɛ i b'i sen waga i kɔni b'i sen waga sa fo k'o dafa parce que fɛn zuman dɔ don i b'i para waga ka t'o da o m'a da yɔrɔ min para sen 1 ta ka n'o da o sanfɛ mais i b'a se f'i sen wa hakɛ la a kana kɛ fɛn dɛsɛlen ye i t'a tɛmɛ a ka fɔnɔ i kana don dansago kɔnɔ donc o ye para ɲɛ ye nɔngɔ ɲɛ bɛ yen sentigɛ ɲɛ bɛ yen para ɲɛ bɛ yen o faamuna ayiwa basi tɛ sisan an donna ni nɔnkɔn ɲɛ 20 ni 10 o tun bɛ tigɛ finimugu la o finimugu de tun bɛ kala lamini baki bɔlen u nana yɛlɛma baki rɔ nka a tun bɛ kala finimugu yɛrɛ de la nka finimugu ko baki ko m'o ka fiɲɛ o giriya tɛ finimugu bɔ giriya la baki ko selen sa u yɛlɛmana baki kan nɔngɔɲɛ 20 ni 10 in tun bɛ suma k'a kala kulusi ye lamini kulusi yɛrɛ mugu bonya kojugu i y'a dɔn kulusi jala kɔni i bɛ cɛsiri yɔrɔ kɛ waati min o de tun bɛ kɛ nka o tun bɛ kalali 2 kɛ yan k'o kɛ komi jala o bɛ bila i tɔ na de ɲuguɲugu yɛrɛ tun bɛ kɛ o tɛ i camancɛ t'a bɔ n'i tɛ maa kunbaba ye a mugu faralen ɲɔgɔn kan jurukisɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ donc dɔ bɛ kala dawolo 2 la sa i b'o ta k'o bila i jagi kan donc o balalen b'i kan na kulusi m'a kɛ cogo cogo a tɛ tun cun bɔn turuti bɛ don a kan n'o donna a kan turuti ye mun ye turuti o tun bɛ kala o bakilama don i b'a ye a yan yɔrɔnin na u bɛ k'o wuli tan kɔfɛ yɔrɔnin fana i m'a ye cɛkɔrɔbaw la hali n'i y'u ka dulokiw filɛ i b'a sɔrɔ nuni wuli mɛ kan dilen dɔ wulilen don voilà fo kankurunin fo cɛkunbanjɔlɔ kɔrɔ ko cɛkunbanjɔlɔ kankurunin de cɔ yɛrɛ a bamanankan de ye cɛkunbanjɔlɔ ye lamini cɛkunbanjɔlɔ in tɛ bɔ bɛɛ la dɛ e tɛ cɛmɛdali jikɔrɔ ko mɛn njikɔrɔ Fatama Jalo de cɛ in ya tɔgɔ bɛ sɔrɔ Mali la cɛkumanjɔlɔ 2 de tun b'ale la cɛkumanjɔlɔ kankurunin 2 de tun b'ale la n'i y'a ye kamalen cɛ in don kankala ka jan n'i yɛrɛ y'a ye i bɛ kabakoya a dancogo la i b'a filɛ fɔlɔ ala ka ɲi i bɛ kabakoya ale dancogo la i bɛ kabakoya la a kan sigi cogo la kankana ka misɛn k'a turu k'a kɛ komi a bɛ taa kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka segin ka na cɛkumanjɔlɔ 2 in kun bɛ ɲɔgɔn na n'a bɛ kuma fɔ mɔgɔw b'a ma filɛ a bɛ taa ka segin min kɛ o ka di mɔgɔw ye an gɔnɔ filɛ la ala bɛ yɛrɛ la i ta de man ɲa a i ta ye mɔgɔw la sisan mɔgɔw bɛ bonya kojugu a bɛ gɔnɔ filɛnin bɛ tunu voilà tiɲɛ dɔ bɛ yen surtout minnu tun bɛ daji kunu kosɛbɛ de f'i b'a ta ka segin tɔ an tun b'an jɔ k'o mɔgɔkɔrɔbaw gɔnɔ de lajɛ i b'a ye dɔrɔn kurunin bɛ yɛlɛ ten ka taa daji kunbɛn ka jigin n'a ye o yɛrɛ don nka i yɛrɛ ɲuman na manifin bɛ bonya sisan mɔgɔw bɛ bonya bɛ poita joona kan bɛɛ bɛ funu a tɛ ye a bɛ tunu quoi baba filɛlifɛn tunu a ɲuman cɛ ka ɲi dɛ ale ta tun bɛ mɔgɔ fɛ n'i ye jifilen ye dɔ kan na dɔrɔn i b'i jɔ f'i b'a ta ka segin tɔ ye et puis n ko bɛ k'i bolo filimu de kurunin bɛ yɛlɛ a bɛ taa ji kunba fɛ nɛgɛjuru ye mugan ni kelen fu 10 ni kelen bamanan an ma tunu a yɔrɔ la an bɛ tila ka nin hakili jigin ayiwa n'Ala sɔnna sisan jurunin bɛ bila kan na i ye duloki min fɔ i k'a duloki tɔgɔ turuti fɛn ka bɔlɔnin dɔ bɛ wuli ka n'o bɛn kan ma dɔ in fana bɛ bɛn jaki yɛrɛ daminɛ na jaki ni kankuru cɛ o bɛ sin ka i b'a ye saraka dulokiw de la kosɛbɛ u ka dalifini saraka dulokiw a b'olu de la mais sisan u y'o fana tubabuya kala u y'o kani kɛ u y'o kani koli cogo dɔrɔn n'o tɛ a kala cogo kɔrɔ a ye ɲɛna cɛkun ka ɲi kosɛbɛ donc n'u kun y'o don a y'a laminɛ ni turuti doro ka sa o kun ye kamalenba de dafalen ye anw mɔkɛ in yɛrɛ warijɛ wolowolo belebele falen b'a tɛgɛ la fɛn kun b'a fa fɛ o tuma bologɔni 5 in o bɛɛ falen don warijɛ la a bɛ munumunu fa in ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn u y'u t'o ja de la dɛ
Première Guerre mondiale tubabuw sina ka na cun jamana in kan cɛ t'a dabɔra sa dɛ ale dun bɛ kamalenya nɔ ni maa y'a ye i ɲɛ b'a minɛ cɛ tubabuw na ni dunu gosira ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ lɔ se kɛlen yen nɔ o waati tubabuw de bɛ mara la u bɛ kamalenkɔrɔ dafalenw de minɛ donc u y'a ale wele ko Amari Kulubali a nana ko docteur k'a lajɛ o y'a lajɛ ko ko a joli ka ɲi kojugu u y'a ta ale taara sa dɔw taara sa ma ale talen o kɛra mankan ye o kuma mɔkɛ in a ko dugutigi k'a fɔ tubabukɛ ale b'a dɛlɛ a denkɛ in bila ni nin taara surasiya la ale dun ka d'a fa ye a den ka d'ale ye cogo min ale ma dala n'ale bɛ si sɔrɔ a kɔfɛ dugutigi a waati la dugutigi fana ka maa sɛbɛyale ye u ka di nka dugutigi si ka kɔrɔta ye nka tiɲɛ yɛrɛ la a waati la ale a kungo ni dugutigi in ko a bɛɛ ye kelen ye puisque u ka kow ye kelen ye dugutigi y'a essayer ka kuma tubabukɛ fɛ tubabukɛ ko non ko a tɛ bila abada ko a bɛ taa n'a ye kab'o kɛra ni jama cɛrina u tɛmɛna ka taa dugu wɛrɛ donc le lendemain u bɛ segin u y'a mɔgɔ minnu ta a b'a labɛn u bɛ na a minɛ ka taa force de kun don nka n'i kɔni taara ka ban i somɔgɔw bɛ wɔyɔ bɔ i la de i ye wɔyɔ dɔn ka mankan ci mankan dama tɛ wɔyɔ ye dɛ wɔyɔ bɛ yen wɔyɔ sukasi i m'o mɛn fɔlɔ dɛ sukasi dabila la o n'o tɛ kasi cogo dɔ bɛ yen o de bɛ kɛ su la donc u bɛ sukasi yɛrɛ de k'i la k'a kɛ komi n daɲanen don parce que i bɛ ka taa yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ segin mɔgɔ tɛ segin a ye segin kuma dɔw tɛ dɛ o waati mɔgɔ min bɛ segin ka na o ye maa sibatigi ye Première Guerre mondiale a tilancɛ bɛɛ tun bɛ faga de donc e bɛ taa dɔrɔn ayiwa ni labɛn sugu dɔ t'i la i tɛna fo a ka kɛ labɛn mɛn ani ba ye muso jɔlen ye ayiwa i ba ka dugawu b'i kɔ muso min y'a cɛ bonya den de tun bɛ taa ka na n'o tɛ bɛɛ tun tɛ na dɛ o tuma na sa a talen a ma diya cɛkɔrɔba in ye a ma sɔn ka dumuni kɛ a y'a ta sɔgɔma a ma dumuni kɛ tilela fana sigira a ko a fara min taara o kɔrɔkɛ bɛ cikɛyɔrɔ de la o nana ka na a ka minɛnw bila dɔrɔn o y'a fa ɲɛ kumunen ye o taara ko baba ko mun b'e la a ko i jɔkɛ ma ta de ko tubabuw nana k'u y'a ta k'u bɛ taa n'a ye ko baba k'e ɲɛ kumukun y'o ye a ko a ko e ma dumuni kɛ wa o y'a sɔrɔ wɔkɔrɔma ba ko a ye ko a fa yɛrɛ ma sɔn dumuni na bi ayi ko ale ma dumuni kɛ ko ale fa yɛrɛ dun a ko baba ko ka ni i fari fa sa ko dumuni kɛ ko ni dɔwɛrɛ tɛ o kɔ ko ne bɛ taa ko kɔrɔman filɛ nin ye Amari cɛ ka ɲi a bɛ ɲɛnajɛ fɛn min ka di ye o de ka di ne jɔkɛ don fa kelen ba kelen nka a ko ka di ye a bɛ to yan n bɛ pila dɔ f'i ye su in nɔ so d'a ma a ka taa fo kɔnɔ o y'an kɔfɛ dugu ja dɔ ye a tɛnɛmuso dɔ bɛ a ka taa ye n'a taara dugu b'a jɛ i b'a fɔ k'a bolila i b'a fɔ a kɔrɔkɛ bɛ yan ne bɛ taa ni nana o don ni yɛrɛ ma na o tɛ foyi tiɲɛ n jɔkɛ in ka to i kɔrɔ yan dumuni kɛ lamini o fɔlen cɛkɔrɔba nisɔndiyara a y'a dumuni kɛ k'i fa a ko wɔkɔrɔba a ko na yan a ko kabini y'i wolo i ma fɛn kɛ min diyara ne ye ka bi ta in bɔ n'an ka taa cɛso kɔnɔ a y'a lamini ko caman kɛra ye walayi n bɛ ka kabako de f'i ye lamini walayi n y'an kale Alahu de la a ka bon n ka kale ma a y'a labɛn dɔ da anw mɔkɛ in kan quoi n ko c'est à dire que a labɛn bonya kojugu alimaw ya marifa de dilan a kama ka visé u ya kalo 2 de kɛ ka fusil dilan ale kelen kama spécialement k'a gosi k'a kunkolo cɛci a kunkolo cɛcilen de Gaulle ko n'u y'a su sɔrɔ ko a bɛ kojugu kɛ maa 80 de sara yan'u ka wɔkɔrɔma sama ka na u y'a sama ka na o waati docteur tɛ bluff t'a la u y'a kunkolo kala o yɔrɔ bɛɛ ka kunkolo sɛmɛ dɔ don a kɔnɔ a y'a 2 mois de kɛ koma na mais a wulila nka kisɛ donnen kun n'a ɲɛfɛ ka na bɔ a tɔ fɛ n bɛ dan ye fɔlɔ parce que a duma tɔ de bɛ kɔfɛ donc a nana so o la a nana a tɔ bɛ ɲɛfɛ o i b'a ye o kɛlen fa in donna n'a ye cɛso kɔnɔ a lamini a y'a fɛn caman jigi dɛ a ya dalu o dalu b'a bolo a y'a bɛɛ di wɔkɔrɔma ma a ko n'i ka nin ko n tɛ n ko n bɛ taa kaburu kɔnɔ n ko n tɛ nin d'i ma munna awɔ puisque wolo yɛrɛ y'o ye ala ye kɔnɔbara ye janfanji ye kulusijala bɛ maa janfa o den dɔw bɛ kɛ a bɛ kɛ komi k'o kunu
nka dɔw bɛ i b'a fɔ u bɛ ka sɛ n'a bo tobi ka segin kɔrɔ yɔrɔ n'i ma bo bɔ sɛ la n'i y'a n'a bo bɛ tobi a bɛ kɛ fɛn ɲugun dɔ ye dɛ donc a ya den labɛn o rɔ k'a labɛn tubabuw bɛ na tuma min na o y'a sɔrɔ a tilala tubabuw nana o y'a dunu gosi ko tubabuw nana ko maa talenw ka taa cɛkɔrɔba in taara ko dugutigi k'a fɔ tubabukɛ ye ko wa a ye denkɛ bolila surɔ dɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ de y'a bila ka taa ko a bolila surɔ o dun tun tɛ fɔ o dun tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan dugutigi ko tubabukɛ ma ko tiɲɛna k'a bolila parce que ko kamalen ka jate a ka ko n'an taw tɛ kelen a kɔni bolila ko an y'a fan bɛɛ lajɛ an ma ye mais a kɔrɔkɛ bɛ yan tubabukɛ ko k'u ka kɔrɔkɛ joli lajɛ tubabukɛ ka docteur y'a kɔrɔkɛ joli lajɛ to docteur de don u ko non ko nin joli ka ɲi sa ko nka a tɛ dɔgɔkɛ in ta bɔ ko non k'u bɛ nin ta ten u y'a ta ten quoi a taali fɔlen du kɔnɔ a ba nan'i jɔ da la a ba y'a ka tafe de foni ka kalasira kelen min b'a sanfɛ k'o fara ka bɔ a kunna a ko Wɔkɔrɔma a ko nin minɛ a ko n'i taara ni kisɛ sera ka e faga k'e tora kɛlɛda la o b'a sɔrɔ kabini ne sigira e fa kun ne m'a bonya wa o b'a sɔrɔ ne y'an sen kongo ka da cɛ wɛrɛ de kɔfɛ n'o ma kɛ Wɔkɔrɔma i bɛ taa i bɛ na hali ni kisɛ kɛra sanji ye e bɛ na hali n'i y'a sɔrɔ diɲɛ da don k'i bɛ na k'a fɔ pendoli ni fɛn tɛ dɛ a y'i jɔ an ka bulonda de la an yɛrɛ ka bulonda la a y'a tafe de fara k'a di a denkɛ ma hali bi an ka bulonda la ne fa banna a ma da nɛmɛ a banna 88 hali n'i kun bɛ bɔ a bɛ a ci 5 kɛ i ɲɛfɛ Lamini n'i y'i sen da rɔ ka bɔ hali n'i su don i su bɛ na i su tɛ don kun fɛ a tɛ to yen abada ne yɛrɛ ni n ka denmisɛnw kɛ bɔ ma kɛ Kulibali jan an ka misiki k'a la i ka a dɔ sɛbɛn papier kan ne yɛrɛ fana ka n dege a la nɛgɛjuru ye 20 ni 1 foti ayiwa basi tɛ an n'an balimaw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ Kulibali an bɛ bamananya kɛnɛ de kan k'a yira an balimaw la k'a fɔ cɛ tɛ kɛ ten fo cɛ fo labɛnw de ka sabati la yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo Lamine don awɔ ayi ne tɛ Sisoko ye ayi ala ko na ka kuma kɔrɔ fa ɲɛna sinon ni kuma kɔrɔ ninnu ka dan kosɛbɛ dɛ ko kɔrɔ ka fɔ suru mari dara mangado ka ba dogoro ayiwa basi tɛ ala ta n ka foli kɛ ayiwa basi tɛ o de don k'an bɛ dugorolakaw bɛɛ lajɛlen fo Kulibali cɛkɔrɔba y'a den labɛn mais i ye yɔrɔnin dɔ fɔ ma min faamu cɛkɔrɔba n'a ka dɔnniya i b'a dɔn an ka farafin cɛkɔrɔba caman n'u ka dɔnniya taara bisa nka mun de y'o kɛ a bɛ sɔrɔ min fɛ dɔw ta ye denkɛ yɛrɛ min b'a la ni a ka kan ka d'o ma dɔw ta ye ala yɛrɛ wolo bɛ janfa kɛ o komanda ye dɔw ta y'o ye nka denkɛ dɔw fana ka timiningoya b'a la n'i ma gɛrɛ cɛkɔrɔba la e tɛ se k'a kɔnɔta sɔrɔ n'o tɛ n'i y'a ko duman kɛ cɛkɔrɔba ye don o don a kɔnɔ bɛ dayɛlɛ e ma ye a ko ale bɛ taa ko dɔw ka to yan yɛlɛn b'a fɛ a donna n'a ye cɛso kɔnɔ a y'a ko a bɛɛ la a y'a bɛɛ d'a ma Lamini n ko cɛ labɛnnen bɔra a ba kɛlen ka fɛn d'a ma a taara a y'a tubabuw kɔnɔ n ko waati tubabuw kuma alima tun b'a fɔ ko farafin tɛ sa ko n'u fa ko ni dugu jɛra k'u bɛ wuli Wɔkɔrɔma ni bataillon kun bɛ bila ka taa ɲɔgɔn fɛ o mɔgɔw bɛ ban kelen min na a y'a min k'o la o mɛnna dɛ alimaw de y'a jate minɛ ni nin cɛ in yɛrɛ ma gosi ka bɔ jama na a bɛ gɛlɛya yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo vraiment an ka cɛkɔrɔba bɛ ka kuma min fɔ nin kɔni a ka d'anw ye kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ an ka génération nin kɛcogo la sisan ni fɔlɔ génération kɛcogow tɛ kelen ye parce que n'anw tora ka fɔlɔ kumaw lamɛn bɛ se k'an ɲɛ yɛlɛ ko caman na nka a bɛ sabali a ka se ka histoire in laban vraiment ne yɛrɛ filɛ baarayɔrɔ la san dɛsɛlen bɛ ka foyi kɛ fɔlɔ fo n ka tila nin na vraiment ala k'aw sɔrɔ a ka baara la amina yarabi aw mɛn a ka baara la ala sɔnna yarabi ala k'an n'aw fo bagaw kan bɛn amina yarabi wa tan kɔni ka wula yɛrɛ tiɲɛ amina ala ko duwawu minɛ amina yarabi i ce weleli la bamanan ayiwa an y'o fɔ cɛbakɔrɔ tɛ kɛ cɛbakɔrɔ ye f'i ka labɛnw sabati nka cɛbakɔrɔ ka labɛn sabatili bɛ daminɛ cogo di wala cɛbakɔrɔ ka labɛnni yɛrɛ sabatili bɛ daminɛ Lamini kabi den yɛrɛ an fɛ bamanan kabi den bilenmanin bɛ finikolo la a bɛ labɛn ngo jiriw b'a danna n'a labɛnna finikolo la
a m'a ko a tuma min a kelen bɛ to ba bolo o waati maa min timina ka d'a ka ko rɔ o ye mamuso ye mamuso timinanjiw bɛ fura ɲini ka den ko kabi a ma se jardin ye fo a bɛna tɛmɛ jardin na ka école daminɛ o b'a sɔrɔ mamuso bɛ k'a ko mɔgɔ kelen minnu b'a la ni a kɛra maa timinandi a b'olu ka ciw kɛ dɔw b'u den ka furamugu mugu d'a ma ko bɔn ko taa nin di mamuso ma k'a k'i ko n'a ye anw fɛ bamanan kabi bila kurunin i bɛ ko cogo de la mamuso b'i ko dɔɔni hali maa ba bɛ taa balimakɛ dɔw fɛ ko dɔɔni b'aw la ne de kɛra muso ye ɲiyɔrɔ wɛrɛ tɛ n na a ye ɲiyɔrɔ di yan n bɛ taa kɛ n den na u b'a ɲiyɔrɔ d'a ma balimamuso ka ko ka gɛlɛn m'a f'i ye n ko i tɛnɛ muso don wa n'o kumana dɔrɔn ma balimamuso kɔnɔnjɛ don dɛ balima ninnu bi u ka yɛlɛnw ta ka d'a ma a bɛna kɛ bɛnnen de la o de kosɔn ko n'i ka kɛlɛ sera i bɛnna so ma i ka minɛ bɛ jigin o tumana i bɛ labɛn ten lamini dɔɔni labɛnni tɔ bɛ dafa ni bilakoroya nana ko a tuma min n'a nana se bolokoli n'a sigira nɛgɛkɔrɔ o don su fɛ bolokoli siɲɛ na su furuba koli bɛ kɛ bɛɛ la lamini fura caman b'o ji la dɛ bilakoro bɛɛ bɛ ku ɲɔgɔn fɛ o waati kɔnɔjuguya barikama b'o ta o waati masaw bɛɛ den ye bɛɛ ta ye o waati fana den bɛɛ fa bɛɛ ka i la ni wolomaniba in kun tɛ kɔnɔjuguya kun tɛ a waati masa bɛ hinɛ maakɔrɔbaw bɛ hinɛ denmisɛnninw na denmisɛnninw fana wasa donnen kun don maakɔrɔbaw la ɔ yadɔ sisan denmisɛnninw caman kɛra automatique de olu tɛ gɛrɛ maana ko ye butɔn de b'olu la ni kumana olu ye ko bɛɛ ɲɛdɔn yɛrɛ tilenna tiɲɛ dɔw bɛ ko bɛɛ ɲɛdɔn olu ye ko bɛɛ ɲɛdɔn yɛrɛ tilenna kuma b'i bolo awa Lamine b'i fo aha Bulado ka maître Kulubali fo awɔ ɲaamɛ a ka yamaruya di yan fila fɔ Rayban Soko u b'i fo n'Ala sɔnna plaisir ba don nka i ni maître sɔrɔ kuma la bɛ dɔɔnin fitinin min dɔn an kana bɛɛ to an kɔnɔ an k'a fɔ an mago b'o la an bɛ karamɔgɔ ka fɛn sɔn ji la n bɛna fɛn dɔ f'i ye Lamine peut-être i ye dɔ mɛn i ma caman mɛn a la Mali banzumanaba i b'a dɔn a bɛna a kɔnɔ ani ɲɛmana a wolola le 8 Ségou minɛna avril le 7 ale bangera lundi le 8 avril 1890 Mali banzumanaba a nalen tuma a wolofa o de ye Jeli Bala Kunsogo ye a ba tɔgɔ ko Namusu Jabate u b'a wele ko Diya Mali banzumanaba ye san 7 kɛ a ma tagama san 7 a ma tagama a dɔgɔnin dɔ bɛ yen ko Mamadu o de y'a sɛgɛ minɛ ka tagama n'a ye ɲɔni y'u mɔgɔ 4 minɛ Beko ba Mamadu a n'ale saba in bɛɛ sara le tora a bangebagaw ko komi tere ma an bɛ t'i fili ɲama na u ko kɛ a mamuso ko k'aw delila ka mɔgɔ ye a bɛ fili ɲama na wa n'a tun bɛ dumuni kɛ ani mamuso in de bɛ dumuni kɛ mamuso ka fini a bɛ min siri a la o fini kɔrɔ a bɛ kunkolo tigɛ k'o don Mali banzumanaba la a ye to de la fo kana kɔrɔbaya dɔɔni don dɔ la a wulila ka b'a ka duguni na Koni a bangera yen de ka taa Tamani ka baton ta ka taa Kulukoro a ye san 12 kɛ Kulukoro a taalen Kulukoro a jiginna mɔgɔ min fɛ o tɔgɔ de ko Tarawele fa ninnu taara a nɔfɛ yan'a ka taa fɔlɔ dɔgɔnin ninnu sera muso furu ye u ko komi ɲɛ t'e bolo ne ye ɲɛ ko ɲini min tɛna d'i ma parce que u b'a fɔ ɲɛ t'i bolo a ko ne ɲɛ ye Ala de y'a di yan ni Ala ma ɲɛ ma ne tɛ se ka a y'a di n dɔgɔninw ma mais Mali banzunaba u taara a nɔfɛ a parents ka na n'a ye a nana sɔrɔ dɔgɔnin ninnu ma muso yɛrɛ kanu ye commencé k'a furu ale de y'u bɛɛ furu k'u d'a ma a ye san 20 la kɛ ale de b'a fa a n'a dɔgɔninw ka lɛbito ka tila ka muso furu k'a du bɛɛ ma ni yɛrɛ sabako ye Lamine bɛ n'o f'i ye u bɛ sɔnni dala Siaka ba u b'a wele Siaka u b'a wele ko Bugu ka Siaka a y'a fasa la so dɔ de tun bɛ Bugu bolo Siaka bolo
u bɛ bugu in da kan parce que a fa tɔgɔ de Bugu Tarawele so in Dubé de don bilenman Dubé ye so bilenman de ye fɛn jɛman tun b'a la ni so in tun b'i da a bɛ pɔsɔn de da a b'i da kan a ye so in a ye Dubé in san mɔgɔ min bolo de a tɔgɔ ko Buwancinin a kɛra kɛnɛ de kuma na kelen Lamini a ko mɔgɔ si tɛ se ka nin so in sɔrɔ a bolo hali n'a fa ko k'a ka d'a ma k'a t'a di Banzumana bɛ kɛnɛ kan wulada dɔ tun don 16h u nana u y'a f'a ye a ko Banzumana anw kɔni so dɔ bɛ bugulen si a ka bolo hali fa ko n'a fa ko k'a d'a ma n'a ba ko k'a t'a di a ko a ye taa n ka ngɔni ka dɔ bila n ɲɛ n bɛ n bolo d'a kan na n bɛ taa a b'a di a tagara tuma min a ye si a ka duguden si a ka sɔrɔ a kumana ka kuma o ko bi kumana kosɛbɛ dɛ ko bi n nani kama a ko n'i nana kama o tɛ baasi ye i ko cogo di fɛn fɛn bɛ n bolo yan i k'a fɔ n b'a bɛɛ d'i ma ni n fa ni n tɛ n mana ko wɛrɛ la n nana de k'i ka so Dubé bilenman in di yan a k'a ka i ka taa n'a ye a y'a dɔgɔnin wele o tun tɔgɔ Suleman Tarawele o de ye so in n'a bɔlɔ bɛɛ ta ka taa furu o y'a sɔrɔ a bɛ Fako fɛ yen a y'i to dutigi ma ko sisan yafa n ma ne tɛna mɔgɔ n'aw b'a fɛ ka n ka ngɔni kan siya ka bugu siya ka fɛ yen désormais ne jatigi kɛr'o ye Lamini a nan'o fɛ o t'a bannen ye dɛ u ye fa in kɔnɔla furu ko a kama u ko ko mɔgɔ tɛ se ka Mali Banzumana ba ta dɛ n'i ye nin to yen a b'i ka misiwa k'i yɛrɛ ci ka fɛn bɛɛ kɛ den k'a ma ko den ma a y'a fɔ a bugu y'a fɔ a den ma a ko e taara nin ta ka na n'a ye dugu bɛɛ dɛsɛra ka mɔgɔ ye wa a ko baba n'i b'a kɛ i ka wɛrɛ de ma n'i ka wɛrɛ nɔnɔ haramu fɔ n ka sa Mali Banzumana ba kama baba n'i b'a k'i ka ɲɔ de kan n bɛ sɛnɛ kɛ mɛ fo ka ne sa ne tɛ ka ɲɔ bila n an bɛ bɔ da min yɛrɛ fɛ i b'o bila kɔrɔ na hali sini da in bɛ yen ne ni n ka cɛ bɛ to ka bɔ Mali Banzumana ba ye n b'a fɛ ka karamɔgɔ ka kuma sɔn fɛn na dɔrɔn Ala bɛ mɔgɔ di fɛn kɔ la Lamini a bɛ tila k'a d'i ma Mali Banzumana ba tɔgɔ ye ko a bɛ fɔ ale de ma ko Mali Banzumana ba Mali bɛ da kelen de tɔgɔ kan pour a ma ɲɛ sɔrɔ san 70 ale de tun bɛ u ka lɛnpo sara walahi a y'o kɛ yan Lamini ni n ko n bɛ don Mali ba sisan n b'a fɛ ka min f'i ye a ma dɔ bɛ yen i bɛ wolo i bɛ tila ka fɛn dɔ kɛ i bɛ yeli kɛ mais ale m'a ye yɛrɛ a ye fɛn 20 sɔrɔ a bɛ ban tuma min den 15 de bɛ yen a ye muso 13 furu ɲɔgɔn sɔrɔ Lamini bɛ minnu f'i ye walahi nin y'u bɛɛ ye wulibali muso jeli muso 13 donna Mali Banzumana ba bolo ma ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yen o kelen de balolen min bi o ye Mariam Sanogo ye a b'a ka so so min bɛ olu ko de ye Filɛ ani Amadu Ampate b'a bila ka taa nɔfɛ Segu ka na n'a ye so in jɔ k'a d'a ma a tun tɛ courant sara a tun tɛ ji sara fo ka kuta kɛ n'a sɔngɔ ni malo wari bɛ ta ka di Banzumana ma Modibo y'o k'a ye fo ka Modibo minɛ mais minnu f'i ye wulibali don a den bɛ Jago ye Mamadu bɛ yen Tɛnɛ bɛ yen Mali Banzumana ba ye min sɔrɔ den min 20 a bɛ ban tuma min 15 de bɛ balo la a ye muso 13 furu a bɛɛ y'a mɔdenw ye a ka kalanden fɔlɔ dɔ bɛ sisan Bamako a tɔgɔ ko Kabinɛ Sissoco a filɛ nin ye Badalabugu ekɔliso kɛrɛfɛ o bɛ san 100 ni san 7 de la o de tun y'a ka kalanden ye kalanden o de don a balolen don kɔrɔ komi fɛn bɛɛ ye donc Lamini b'i bila komi kɛnɛ kana fɛn monopoliser a diyara n ye ni Ala ye raba yira na cɛkɔrɔba komi o b'i kɛrɛfɛ a ka dugawu k'an ye an bɛ min to jamana in na yanni ko ka sa an b'o fɔ an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye walahi fɛn caman bɛ a dogolen don dɛrɛ Segu tira le 7 avril 1890 Banzumana bangera lundi le 8 avril 1990 walahi a tɛ tɛmɛ o bi wulibali dɔ ɲɛ minnu f'i ye hali ɲina la walahi Rayban i na ko tan ka d'an na cogoya la i ni baraji i na ko tan diyara n ye an bɛ dɔ de sɔrɔ i bolo an tɛ i tɛ ban ka fɛn d'an ma Ala k'o si ni kɛnɛya ɲuman kalifa ne la Ala ka si ni kɛnɛya di n'a ma ayiwa Banzumana ba t'an bolo kɔrɔ nka an bɛ Tita Kone ka jula kɛ k'i jansa ni Ala sɔnna i ni ce wulila i ce ni wuli
di ka faransa wil nyakamba jaga anga nagiri kwaya siranya anga mati donye nundi kelasa annati haya nundi ke qorasa ya baba anni sumutana ata ingati karagonna kobo ya qisafune ikaragonna kobo segeretinga ikaragonna kobo kambu goronga ya gamba jaga ange me banambangwe kolabo droge kenga na wari ya kansa bandi baba ange me banambangwe iya iya jula tana mani mundu nu burusini nana nu diganando batili joga tana mani mundu nu burusini menu zudiganando iya tinda modi maradonga nanunga Izau abba waradonga nanunga Sidi modi bo waradonga nanunga Egani tata waradonga nanunga Inyora modi waradonga nanunga Iya jula namungu tangwa tele murabia E jula anni samali bidarabane Sigiri jula namungu tangwa tele buokedu E jula anni samba cha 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 Batili joga tanda mani daga na saginga Menu sudiga nando Walla ilaha ilala E mama daras Karo maga mesula Karo maga mesula Bamanan ka bamananw jansa ka raybani jansa ka marakaw jansa ɔhɔ maraka kamalen kɔrɔ k'u ka kuma sa rɛtlina Allo. somɔgɔw bɛ di Ouais, Lamine Rayban do. Raybani i jansa de ye nin ye dɛ A diyara ne. ɔhɔ Muso ɲinana ka banna le mardi 29 décembre 1987. 1987 Bon. Décembre kalo tile mugan. k'a to sanji la Ka si kɛ san 90 ani san 7. tabarikala ala k'o kalifa an bɛɛ lajɛlen na Lamine a tun bɛ kɛnɛya kɔnɔ a gɛn. Mais la zira bɔrɔntɔ ka na d'a ba ma a tun bɛ ba fana gɛn. Mɔgɔ si ma a dege ngɔni na. A bɛ kaman fɔ a bɛ tile fiyɛ. Alanin fɔ. Mɔgɔ si ma nin na. C'est ala ka baara de. Donc Kulubali yɛrɛ bɛ caman kalama la. I y'a fɔ. Komi kuma banni parce que dɔw ye n wele a banna le 29 décembre 1987. A kɛra un mardi. Tiɲɛ don. N'a fɔra hali min Lamine aw bɛ kɛlɛ min na ani Kulubali ko mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ Banzumana tɔgɔ da yɔrɔ si. ma nɔgɔ. I y'a da palais de la culture kɔnɔla de la. C'est tant qu'il ma don salle kɔnɔ i t'a dɔn ko tɔgɔ dara. I t'a dɔn ko tɔgɔ yɛrɛ dara. Jamana n'o ka kan. A man kan n'o ye wala. Palais bɛɛ tun di ma Musa Tarawele fɛ Alpha de nana ka tila 2 ye. Kurusi don na ka samara don la. A bando yɛrɛ sanji ma tigɛ abada ji tilenna ka na. A bando ji tilenna ka na. Lamine. Ne kuna fɛn min f'i ye i b'a corriger n'i nana don o don i k'a fɔ doyen walahi Wulibali don. Kuma ni Seydou Badian hymne national a ton appel la u y'a dilan u kɔnɔ ganna k'u bɛ misiri jumɛn k'a kɔrɔ. U ye Mali Banzumana ba de ka misiri ta k'a don a kɔrɔ. Journal parler musique ta tanda Aïta hymne national ta musique de kelen. Mali Banzumana ka musique do wallahi. Awɔ ale de b'a kɔrɔ. Balolen kɔni bɛ a lamɛn. N bɛ Magariya Kulubali n'aw aw ma fɔ kɛ jamana in injustice de jamana in bi. Jamana in tɛ hɛrɛ sɔrɔ abada. Ni mɔgɔw ta ye min ye a kɛra fa n'a da ma don artiste lajɛ kɛ. I ka cɛkɔrɔba banna a tun bɛ Luxembourg de la n taara fɔ Jelimadi la.
bila tarafo ntara fo ado abe coma de la tension de abi awo anyi wele bla la yere Allahu akbar atara ka pe yinde la ko fi wa duruni kana fla e kan bi kan so kan ensemble instrumental la avec wa duruni kana ena la ke o jamana bi tawo kagada politique kuma te wa ande politique Yando ya chana la mena ko so tu me kan di fo ka do ki ari fo na ke ala ye ka do ne la mi wallahi ida ni so te fone ko wole li kala de li mbala mercredi ari ni shi ko ba bongo la mi doni munde na ba mbolo fo kan samba ko na la sona ka die samba ka duro me tene ko ministry ka duro me mer ka duro me tene ko kala kan da mata mo ko ni ministry de président wallahi ka duro me tene ko sani na paten kune merinere aketo ala ka hari bi chokoroba nale be kuma ne fari be parce que kuma kadada abi se kuma la kuma basigile ya rabbi ala ka me ka mo ala ki ala ki kene me encore ye dusene hakli bila kosobe a diaranye anga folie biye Rayban merci bien aywa bamana nimbeti idemeli ani endemeni mba ka kuma yere me bulu mo ka da sampe ala wala ya fo chugo min lamna mon vi ko jate min sa enyebe naman naji tobi kasigi makoroba ngoro faw ani baw anga hino lula no kera doron muso ka cɛ bonya hadamadenya ala b'a jiri de nka i ka sababu mɔɔ ma ni ɲinɛna sababu ko juguma do m'a f'i ye n ko cɛkɔrɔba ya wɔkɔrɔma lɔbɛn cogo min wa sababu filɛ nin an tun b'o yɔrɔ la an kun bɛ de i ko den tɛ labɛn manamana la fa bɛ den labɛnni daminɛ ba bɛ tumunandiya kɛ a tobili la ani fana ni ka sɔrɔ ale bɔkolo la ni ka sɔrɔ dɔnnikɛlaw b'a la olu fana bɛ na a bɛ taa dɔ min olu fɛ a bɛ n'a den ko nka mamuso de sinsinnen don den labɛnni na ka tɛmɛ fa ni ba yɛrɛ kan a bɛɛ kan ni mɔkɛ bɛ yen a bɛ to ka furamugu di a muso ma n'o ye mamuso ye k'a k'a mɔdenw ko n'a ye an ka Kulibali o ye man di bi dɛ o tunu na mun y'a tunu hadamadenya sara ko juguya dama do cɛkɔrɔba bɛ du kɔnɔ a yɛrɛ kuma fɛn fɔ tɛ i b'a sɔrɔ maa ka sira t'a la i b'a sɔrɔ kuma b'a minɛ fo a sigilen kɔnɔ a sigilen bɛ kala biramuso b'a ka ɲagati la o kɔni ta ye kungo b'an bolo bi den nin b'an bolo bi cɛkɔrɔba yɛrɛ kuma b'a la ale t'o jateminɛ i cɛ fa a b'a ka yɔrɔnin na dumuni ti d'a ma ka ɲɛ ni furamugu b'o bolo lamini sa bɛna k'a to n komi ye sa kɔnɔ jɛ o jɛ hadamaden dusukun bɛ dayɛlɛ ni bonya de donc i bɛ fɛ ka min fɔ nin ye o dɔnni bɛ sɔrɔ kɔnɔrɔndiya de fɛ jɛya de fɛ ni sina mɔɔ i woloden don o i muso don o i fɛn fɛn don i mɔden don o kɔrɔnɔjɛya n'a tigi ma don i la i bɛ dɔ sɔrɔ a fɛ nka n'a ma don i la i tɛ fɛn sɔrɔ dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma k'an bɛ maakɔrɔ fo i yɛrɛ b'o la an ma don aw la dɛ nka aw bɛ ka na plateau kan ka na d'an ma fo la yɛrɛ tilela o y'aw garijɛgɛ ye o oui n balimakɛ kuma b'i bolo ne yɛrɛ tun bɔra bɛɛ la sa awɔ tɔnɔ Lamini n'aw sera ka don sɔrɔ don min aw bɛ se ka an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fana lasigi ka se ka nin histoire ninnu fana dɔ fɔ a ye min fɔ wallahi billahi a bɛɛ ye tiɲɛ de don min na ne yɛrɛ taara palais de la culture kɔnɔ n donna saliba kɔnɔ de n y'a ye k'a fɔ ko sali tɔgɔ dalen don Bazumana ba la mais n tun ma deli k'a mɛn abada k'a fɔ ko saliba tɔgɔ la tɔnɔ Lamini vraiment an ka cɛkɔrɔba ninnu Sala ka si d'u ma. Amin. Sala ka si d'u ma. Amin yarabi. Mana mina ay do spécialité do ɲini. Don min cɛkɔrɔba in yɛrɛ fana bɛna don min an fana bila sira ka fara an ka cɛkɔrɔba in fana kan. Wula kɔni. Inshallah. A welelen don a bɛ labɛnw de sabatili la fɔlɔ n'o tɛ a welelen don. Vraiment o bɛ diya n ye kosɛbɛ. A welelen don n'Ala sɔnna. Ok bon a ni ce a ni baraji. I ni ce weleli la. Bamanan an bɛ taa lafiya kɛnɛ kan. Awɔ. Sɔɔni an n'an balimaw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ. A kan sɔnni. Lemba ila la muna belava ele nanga tongom suya dengono abela lemba ila la muna belava
ele nange tongon bele kenne kono ala kan faga suya dengono suya dengono abilale yina la muna bila fakwali ele nange tongon bele kenne kono ala kan faga suya dengono eloni interne do kamaralo aina namuna kamara ere nange tongum bili kende kunu ala gawra loni interne do ya tengono agula jane ina namuna sangi ere nange tongum bili kende kunu ala gawra suya tengono ele nange tongon bele kende kunu ala gamba kasuya tengono suya tengono bila lemba ina lamuna kamara bila lemba ina lamuna kamara ele nange tongon bele kende kunu ala gamba kasuya tengono Tony Tenedo Ajalile Idana Muna Jalile Ele Nange Tongon Bele Kende Kunu Ala Gamba Suya Dengono Tony Tenedo Bila Umba Idana Muna Bila Janne Bila lemba ayedogala muna bila ele nange tongon bele kenne kulu ala gamba kasuya suya tengono fakwali ilo domuna fakwali bila fakwali ilo domuna bila ele nange tongon bele kenne kulu ala kan faga suya tengono bamana suya ti kono ay suya bamana ikono jasa kana ke mangaw tay ero ko ni bado bamana ko ni bamana suya bi kono sa ay suya te aywa basite kambe alima fo mairie de district là ana ka mo bela jele retlena allo Lamine sawa oui ça va bien merci somo de maya bash fuitula Uitalo nye kulubali nyaka poli mempene ba Singapore tukulu kwa. Abo tabarikalo jara. Bugula bola ka kuma mine tisa. Bazo na baya ngo jille apasoli ngo dugu ya laba bola ku na drasi ngo dugula albi ka dube no. Ngo jillo ne mi fo ka bugula na sira ngo dugula dugu ni fem ka da ka bolo sama dama. Nala sona. Ya famia. Ole ro merci. Ajaranye. Igoita nga foli biye bamana. Aywa iko ko chete la ben gansa anyo yoroni fo awo aywa baka deme bala baka deme bala moke ni momso ka deme bala sisa hotel soro al ni moke mbe dodon akelena filo do blonda la yete mote siga krefe ka boruke mo yere matasigi fa yere krefe ka boruke o kuma be moke ma moke ka boruke la o kera dimsen burburu nunde wala san saba san nani san duru ni mi san woro soro do te yesono yala o te ko na watu yewa ko na wakati do iba e koro ere kera bara de sa ni bi korosa ma koroba ere kera dan akara danjela wade ni domba ba akara duni ma koroba ya manditu ma ti gerela hali ni i jugo nyana jugo sugu bela jele uti gerela e koni bi ke komi fenya mama du kono amuso na che fodoni nga kiku ni mami na folotigi ubita ka pere damne no fe ikara chewe ikara muso e bese du ni fe on jama bi bulu ya yere ka kanu ya tele ikara kanu ya tele na bulu mi bulu be ka nwanza ma inde kunyo ni fanda na mado mbokolo kanyi dambe utodo wode ko so makoroba chama mi sana ka dalui makera barai ala ka klima ndama ere klina
Allô? Oui, Mbalmake, comment b'i bolo? Wanda ya kila doktora Basmana ye. Kuma ɲɔgɔn sama kun b'aw kan. Ama bɛɛ ni garijɛgɛ dɔ quoi. Ale furu kɔnɔna ko tɔ man ka d'a kan. Ne hakili la kɔnɔna de ka ala parce que ye jama lajɛyɔrɔ de ye quoi. O ye mun ye? Jama lajɛyɔrɔ. Ale tali kɔnɔna. Jina dɔ i b'a foto belebeleba ye. Ni mu taara sa ni ne tɔ ne jɛ tɔ dɔ sera sike ni y'a Mali jelikutigi de quoi. A Mali Bazumana ba tɛ jeli Bazumana ba de don. Mali Bazumana ba tɛ? Ayi jeli Bazumana ba de don. A ye wele kɛntɔ de depuis ni kɔnɔ fɔ bi quoi. A jeli Bazumana ba. Awɔ jeli Bazumana. Nka yala n'a fɔra ko Mali Bazumana ba o tɛ bonya tɔgɔ dɔ fana faralen a tɔgɔ kan wa? Awɔ bonya tɔgɔ dɔ mais comme ale bɛ k'a fɔ k'a walawala tuguni n fana bɛ k'a walawala ten tɔ quoi. N'Ala sɔnna. Ko bɛɛ ni garijɛgɛ dɔn n tɛ jeliba fana bɛ jeliba ye dɔ kɛ jamana in kɔnɔ koyi. A yɛrɛ m'o tɔgɔ da yen nɔ. Kiledu kɔnɔna tɔgɔ dɔ da ne jeli Bazumana ba la. Kiledu ka studio kɔnɔna ye. Awɔ. Voilà n'i donna i t'a photo yen nɔ. A photo bɛ yan awɔ. Voilà ni tun y'a kɛ kɔkɔrɔla mɔgɔ t'a dɔn fɛn min don mais n'i donna kɔnɔna dɔrɔn directement i b'a ye. I bɛ ɲininkali kɛ nin ye jɔn ye. A bɛ sɔrɔ a ye expliqué a ye tɛmɛ jeliba dɔ y'a tan a bɛ tan a bɛ tan. N'a fɔra continuité pour que a la faamuya n'Ala sɔnna. Ni garijɛgɛ dɔ ba. A diyara n ye. I ni ce weleli la. Ayiwa Kulibali. An y'o faamu. Awɔ. Tɔgɔtigiya ne ko koli de b'a di mɔgɔ ma garisɛgɛba nin koli de b'a di mɔgɔ ma wa k'a bɛ kɛ den barikama ye a bɛɛ ye koli in de ye wa ou bien i bɛ se k'a walawala n ye wa? Voilà. Bamanana. Lamini n b'a walawala. Cɛ ka kɛ kɛlɛmasa ye. Fa de b'a d'i ma wa ba de b'a d'i ma ou bien koli in de b'a d'i ma? Voilà. Bamanana i ka kɛ mɔgɔ tɔgɔtigiba ye. Bamanana i ka kɛ nafolotigiba ye. Bamanana i ka kɛ kodɔnna ye. Koli in de b'a labɛnw de b'a d'i ma wa ou bien ba de b'a d'i ma wala fa de b'a d'i ma? Voilà. Lamini i ka nin n ko de y'a to i ka nin ɲininkali in diyara n ye kojugu. I b'a dɔn nin bɛ sɔrɔ min fɛ. Alahu yɛrɛ ka danni na. Ala bɛ maa dan ni fɛn dɔ ye. A bɛ se k'i da k'i bɛ kɛ faama ye. A bɛ se k'i da k'i bɛ kɛ nafolotigi ye. Nka i ɲɛni faamuya k'a bɔ kɛnɛma sa. Sarakatiw ni sarakaw ni koli yiriw de b'a bɔ kɛnɛma. Ani kuranɛ nasi sɛbɛnnen dɔnnibaa minnu b'a dɔn k'a dilan ka ɲɛ. Wala o de b'a bɔ kɛnɛma. N'o de kabi den wolodon a bɛ kɔn a ka jiri la de. Fa ka kan ka saraka dɔ bɔ den ye. A bɛ bɔ a ye. Maakɔrɔbaw tile bɛ n kan na anw bɛ bange waati min na i muso kɔnɔma i bɛ saraka bɔ a den ye yan'a ka jigin. Donc den bɛ se ka ɲɛ. Den bɛ labɛn k'a bɛ ba m'a wolo. Nin ye tɔgɔtigi natɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ misi kantigɛ k'a saraka yanni muso den ka wolo o b'a sɔrɔ a ko fɔra ka b'a bilenmani finikolo la a bɛ ko. Mamusow b'a ko tɛnɛmusow b'a ko n'i y'a mɛn karisa kɛra kangara ye gansan tɛ o. Hadamaden dɔw tɛmɛna Mali la a fa y'a labɛn misi 30 misi 40 donna dɔw la yan. Depuis u ma na fɔlɔ. Donc u ba ma garisɛgɛ sɔrɔ k'a baara k'a bila i bɛ cɛ farinba fɛn o fɛn ma kɔn ma ka magasa ko f'i ye wa a fa y'a min kɛ k'a labɛn a fɔra e ɲɛna a ka ca. Oui n bɛ min nɔfɛ sisan i b'a ye n ye fɛn dɔ la kɔlɔsi adamadenw na i n'a fɔ sisan n'u bɛna muso furu sisan u bɛ muso jate minɛ ka taa labɛnw sabati ka jateminɛw kɛ suya kɔnɔ k'a lankɛnɛmaya k'a fɔ karisa den ta. Voilà. A denmusonin ta denmusonin min bɛ san 12 la nin fɛn bɛna bɔ a la don dɔ la min barika bɛ bonya jama bɛna min kuma fɔ jamana bɛna kuma fɔ a tɔgɔ bɛ min bɛna bɔ a la o bɛ babaw tigɛ ka kɔbaw tigɛ ka kuluw tigɛ a bɛɛ o don i bɛ taa sɔrɔ o ye npogotiginin fitinin ye a bɛ san 10 hali maa ka jate t'a la nka dɔnni kodɔnna b'a dɔn. Donc o den saraka bɛ bɔ k'a sɔrɔ ba yɛrɛ ma furu fɔlɔ. K'a sɔrɔ a ma furu den dɔw saraka yɛrɛ bɛ bɔ a ma wolo dɔw ba ɲinitɔ a bɛ fɔ taa karisa den ɲini i bɛ taa sɔrɔ muso min y'a wolo muso sabalilen don a bɛ cɛ bonya a bɛ furu bonya dennin yɛrɛ fana tamasiyɛn dɔ b'a la o b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba y'o ye a b'a fɔ k'a cɛ ne nin ma don nin ka so a tɛ ɲa ni don du o du kɔnɔ a du tɛ to sɛgɛn na. Ok donc o kɔrɔ de sa cɛkɔrɔba b'a ye ka sɔrɔ a ma ŋaniya n'a den si ye fɔlɔ a bɛ nin npogotiginin tatɔ lajɛ a b'a jateminɛ a bɛ fɛn bɛɛ don a la wala a bɛ i mana bɔ a nɔfɛ walasa a ka don ale ka du kɔnɔ a kɛra den o den ta ye sa ale denw na karisa tɛ ni karisa tɛ taa a ka don ale ka du kɔnɔ puisque hɛrɛ min b'a wolo la hɛrɛ min b'a kunkolo la a hɛrɛ ka na ale ka du kɔnɔ. Hadamadenya kun basigilen don a bɛ daminɛ kabi ko daminɛ kabi i fitinin i ka ko bɛ dilan
Kulibali an bɛ nungala ni farikolo ayi an ngolokɔlɔ filila de nungala ko ye ɲɔgɔn bala o to ne m'a bɛ n ko ne mɔkɛ karisa den ta ministre de la a ba bɛ yan ni Dubai voyage kɛ i b'a kɛ to fɔlɔ yɛrɛ tilela tɔɔrɔ tɛ kuma b'i bolo ayi basi foyi tɛ ya Kulibali ma fɛ ka foli fɔ a ɲɛna quoi jara ni Kulibali ma dɔgɔnin don Madu Falaje awɔ Falaje n y'a dɔn Kulibali Kulibali n dɔgɔkɛ don a bɛ Falaje o diyara n ye Ablaye Dan b'an fɛ yan Ablaye Dan farankanani dɔ b'i bolo ka da fɛn dɔ kan kɔrɔla min an b'a fɔ aw ni ce aw ka baarali la aw ni ce aw ka kunnafoli la n nana yan dɔrɔn ka kuma parce que mɔgɔw bɛ kuma Banzumana Sisoko de kan parce que mɔgɔw ma fɛn faamu fɛn bɛɛ n'a waati cɛ bɛɛ ni da kan Banzumana Sisoko Banzumana ba Mali Banzumana do ko Mali Banzumana do dɛ n'a ma fɔ o de kuma nana ye parce que yɛrɛ y'a fɔ a tigi ye parce que olu tun mun dɔn Banzumana na Banzumana tɛ den gansan ye a m'a fɔ den gansan tɛ yan den gansan tɛ den gansan tɛ dɛ den gansan tɛ mun na n b'o f'o ye a bangɛnɛ k'a sɔrɔ ale ye fiɲɛtɔ ye a bangɛnɛ k'a sɔrɔ ale ye nanbara ye a bangera fiɲɛ kɔnɔ a bangera fiɲɛ kɔnɔ nanbaraya la o bɛɛ ma bali ka kɛ maba ye o ye kɛlɛ ye i y'a faamu maa mun bangɛrɛ i tɛ yeli kɛ maa mun bangɛrɛ i tɛ taama mais i kɛra maba ye i kɛra tɔgɔtigi ye i kɛra sijantigi ye a sɔrɔ man di o ye fɔlɔ ye Banzumana a bangɛna en 1890 Bubula y'a fɔ a bangɛna en 1890 non Bubula ko a taɲana don min na a y'o de fɔ ayi a bangera don min na a y'o fana fɔ a bangɛna en 1890 a bangɛna dugu mun tɔgɔ Koni Koni bɛ Segu mara la Koni yɛrɛ bɛ baara wuli cercle de la ale banna don min na o don de ye tubabu ye Segu minɛ c'est le jour où Asina est rentré à Segu ale bangɛna o don o ye kɛlɛ ye filanan Banzumana ba a ka denmisɛnya la k'a to a ka fiɲɛtɔya la k'a to a ka nanbaraya la a terikɛ si ma deli k'a bi k'a sigilen to duguma a ɲɛ tɛ ko la maa si ma deli k'a bi Allahu Akbar k'a to a ka fiɲɛtɔya la ale de bɛ taa ka yiri tigɛ k'a ka goni dilan maa ma deli ka goni dilan a ye k'a to a ka fiɲɛtɔ n'a ka nanbaraya la maa ma dege goni fɔ la a y'a yɛrɛ dege goni fɔ la i y'a faamu k'a to a ka fiɲɛtɔya la a ye muso furu ka den sɔrɔ ka di mɔden sɔrɔ k'a to a ka fiɲɛtɔya la ale ko ale tɛ bana a ti bana ko fɔ a ti faama ko fɔ ale bi baarakɛlaw de ko fɔ janjo nafolotigi t'a ɲɛsira la tɔgɔtigi t'a ɲɛsira la a t'a ɲɛsira la a ti dɔnkili da o ye a t'u majamu cɛfarin janjo faso dilala fo a sara a b'o dɔnkili de kɛ i y'a faamu o ye filanan ye sabanan a ma mɔgɔ a fa fɛ a fa tɔgɔ ye Jeli Baba Sisoko ye Jeli Baba ni ko tɛ dɛ an ka Jeli Baba Sisoko tɛ dɛ a tɔgɔma don a fa y'a di a terikɛ de ma Banzumana ale y'a ka denmisɛnya kɛ Kulikɔrɔ de a fa terikɛ de ye muso d'a ma muso fɔlɔ mun b'a bolo i y'a faamu o Banzumana donc ale de kɛra tɔgɔtigi ye ni bi tɛ dɛ Banzumana ka dɔnkili k'a jouer radio kɛ gansan a tun tɛ kɛ fɔlɔ radio Mali la bɛɛ b'o dɔn n'a ye ni Banzumana ka gɔni fɔra caraw bɛɛ bɛ jɔrɔ ko bɛ dugu la an bɛɛ b'a dɔn ko bɛ dugu la o ye filanan ye don min na Musa ye fɛn bin cɛkɔrɔba 68 77 non a kɛra 68 1968 mardi 1968 donc Musa nana Musa ye Moribo bi i y'a mɛn 78 là ça c'est février 78 ça c'est l'arrestation de Cɛkɔrɔ c'est les deux dates qui sont un peu comme ça u taara nɔfɛ ko olu b'a fɛ a kana parce que jamana bɛ yɔrɔ min u ye coup d'état k'a ka kuma k'aw nana n ba ko aw bɛ n bonya o ye tiɲɛ ye o tɛ baasi ye ko ni faama ye duden bonya a man ka olu ka bonya kɛ ko bonya bɛ bonya masakɛ bɛɛ komi ale tɛ dɔnkili da faama ye ka u ka dɔgɔliya tɛ dɛ ale ka taabolo de don mais comme ko a ka dɔ fɔ a bɛ dɔ fɔ don min na a ye poyi de ko jamana ma deli ka ɲaga tɛmɛnin kan a ye faama yɛrɛ kɔrɔ fɔ ko to dɔn ko jamana ma deli ka ɲagami ka tɛmɛnin kan ko ayi ko jamana ma ɲagami ka tɛmɛnin kan jamana ma deli ka ɲagami jamana tɛ ɲagami ka tɛmɛnin kan ni hakili b'a la a y'o dɔnkili la o don ayi jamana tɛ ɲagami ka tɛmɛnin kan donc o ye Banzumana ko ye
sisan mɔgɔw ko ma foyi k'a la mɔgɔ ma faamu dɛ fɛn kɛra Banzuma ka fɛn k'a ye sa kɛ fɛn kɛra ye parce que bolon dara tɔgɔ la a ka so bɛ yɔrɔ min na u b'a fɔ rue Banzumana Sisoko o y'a da ka goudron 2 da la kun ni kun rue Banzumana Sisoko bolon dara a tɔgɔ tɛ se ka tunu filanan Salle Amadou Palais de la Culture Amadou Batiba ɲɛnajɛ bɛ kɛ so min kɔnɔ a tɔgɔ de b'o kan Salle Banzumana a ma ban dɛ a sara don min na le mardi 29 décembre 1987 a salen kɔ i b'a dɔn Alifa ye mun kɛ yan cɛ si tɛ Bamako cɛ si tɛ Mali la depuis y'a ta depuis Sunjata waati k'a ta depuis y'a ta Balafasakɛ waati Ngoni u y'a ta ka taa bila musée la an ka mara fɛn yɔrɔ la a kan Ngoni bɛ musée a kan Ngoni Alifa y'a ta ka bila musée la ko c'est un objet d'art national que tout le monde kan k'a ye Banzumana tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na a ye Ngoni min Ngoni laban mun a ye mun kori yan'a ka sa Alifa y'a ta ka bila musée n'i taara musée la i b'a ye le musée le Ngoni de Banzumana bɛ musée la mɔgɔw bɛ taa filɛ reconnaissance o mɔgɔw b'a fɔ fɛn ma k'a ye donc fɛn k'a ye o ka wari d'a ma de wa wari tɛ wari ko tɛ artiste si tɛ Mali la mun Ngoni bɛ musée la ni Banzumana tɛ n b'o fɔ ye bi et puis hymne national du Mali dɔnkili min b'a kɔ ale de y'a da ale ka dɔnkili dɔn hali bi u b'a fɔ l'hymne national du Mali écrit par Seydou Badian Kouyate chanté par Banzumana en musique accompagnée n'o fɔra tɔgɔ bɛ fɔ u b'a fɔ fɛn ma kɛ Banzuma Banzuma tɛ magasin ye dɛ magasin ale ni maa tɛ to kɛlɛ ye n b'a fɛ ko dɔrɔn de fɔ magasin tɛ u bɛ wele de Nankama ani Dugajadi a diyara n ye a diyara n ye an ka foli bi ye nɛgɛjuru ye 20 21 fonifu 11 a diyara n ye a bila an da la yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ i b'i kumakan kɔrɔta dɔɔni an tulo b'i la ka bɔ Masigi awɔ an tulo b'i la han ne ka ye sisan ahan n'o fɛ ka émission in waati la a don jɔnjɔn yɛrɛ de dɔn parce que émission in nafa ka bon émission in bɛ kɛ araba o araba seli fana wagati a bɛ daminɛ seli fana 14h05 ka taa se 15h30 ma fɔlɔ 16h de tunu nka miniti 30 tɛgɛlen don a la fo mois de janvier n'ala sɔnna k'an bɛ masigikaw bɛɛ lajɛlen fo i ni ce weleli la ayiwa bamanan an tun bɛ o kuma kan sisan cɛfarinya bɛ sɔrɔ sira jumɛn de fɛ n'i ɲininka ba de b'a d'i ma wa kolifura de b'a d'i ma fa de b'a d'i ma wa mɔkɛ de b'a d'i ma ou bien i bɛ kɛ nankama de ye i tun b'o yɔrɔ de kan voilà kuma tigɛra c'est ça nankama in filɛ nin ye nankama in ye Ala ka dali ye Ala b'o bila ka na parce que Alahu ye masa min ye ale bɛ ka jɔn da ka garijɛgɛ dogo i la i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ Ala ye kɔnɔguwan masa de ye a bɛ k'a bɛɛ dogo i la a si tɛ ye nin ye i ka nangamaya in tɛ ye dɛ i t'o ye dɛ kɔlɔlɔ b'i sɔrɔ i t'o ye hɛrɛ b'i sɔrɔ i t'o ye o kuma na fɛ mun b'a bɔ kɛnɛma sarakati ani koliyiri ani labɛn tɔ bɛɛ o de b'a bɔ kɛnɛma o de kosɔn bamanan kun t'a to maa kelen bolo kɔnɔnjɛ bɛɛ kun b'i ta kɛ hali tɛnɛmuso ɲuman bi maa tɛnɛmuso in yɛrɛ a ɲuman bi kolifura ɲuman ɲini ka a den ka i wele ko nanga so ala t'a di maa ma a b'i yɛrɛ ko n'a ye n'a kɔnɔrɔ ka di kɔni n'a kɔnɔrɔ ka di dɛ juguman ko tɛ dɛ ala ka tile bana ma voilà faamuya yɛrɛ tilenna oui n balimakɛ kuma b'i bolo oui ça va bien merci radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga oui an tulo b'i la oui an tulo b'i la oui ça va bien merci jire ahɔ jire bon jire amina diyara n ye ahɔ n y'a dɔn Siriki jire i tɛ weleli la Sidiki ayiwa bamanan k'i yɛlɛkan ka di ayiwa baasi tɛ Kulibali tulo b'i la n y'a faamu jire o faamuna Kulibali garisigɛ bamanan na ani duwawu u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa voilà garijigɛ ni duwawu tɛ kelen ye garisigɛ ni duwawu tɛ kelen ye Ala bɛ dɔ da ka garijigɛba k'a la duwawu t'a wolo la ne m'a fɔ e ma faama dɔ ye o bɛ kɛru ni kabakuru ye wa awɔ barika t'u ka foyi la garijigɛ ni duwawu tɛ kelen ye u bɛ taa bɔ ka bin yɔrɔ dɔ la min man ka faama yɛrɛ sɔrɔ o b'olu bɛɛ sɔrɔ u ka faamaya kɔnɔ nka taama ɲɔgɔn don
n'i y'a dugawu sɔrɔ ni garijɛgɛ b'i la n'i y'a dugawu sɔrɔ dɔ bɛ fara a kan o bɛɛ ye dakan kelen de ye hali n'i dara k'i kɛ nangama ye Lamini n'i ma labɛn ka ɲɛ i laban bɛ kɛ ko dɔ kɛbaga ye min n'i ka dakan in tɛ kelen ye dɛ dakan bɛ yɛlɛma dɛ a bɛ yɛlɛma baara façon dɔw bɛ n'o kɛra la dakan bɛ tiɲɛ i bɛ taa kɛ malangolo ye k'a sɔrɔ i kun kan ka kɛ maa ɲɛnama ye o bɛ kɛ dabaliw b'a kɛ bamanan baara ye tiɲɛ ye baara ye tiɲɛ kɛ dabali ye tiɲɛ ye dabali dira an fa hadama de ma hadama tuma min na Alahu b'a bila ka na diɲɛ kɔnɔ a ko Ala bɛ mun d'ale ma a ko ale bɛ min fɛ k'o ye dɔnniya ye dɔnnibaw tulo b'a la Ala ko a ma n y'a dɔnniya di malikaw ma a ko o tuma Ala nafolo di yan a ko ayi ne y'a nafolo di jinɛw ma a ko o tuma a ko Ala ko ne de bɛna sigi ni mun ye a ko e m'a dɔn ne ye kɔnɔguwan masa ye wa n bɛ dabali d'i ma n bɛ dabali d'i ma dabali hali an filɛ mikoro minnu da la o b'a la dabali don tubabuw y'a dilan de k'a développer n'o tɛ a caman b'an yɛrɛw bolo a bɛɛ ye dabali de ye o dira an fa hadama de ma an b'o hɛrɛ la n'i y'a kɛ ko ɲuman kɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la a jugumantigiw fana bɛ yen olu fana b'u ka hɛrɛ sɔrɔ Ala k'an dɛmɛ amin ka hɛrɛ ɲuman nati Ala ka ɲuman d'an ma hɛrɛ tilenna o tigi taara ayiwa donc duwawu ni garisɛgɛ tɛ kelen i n'a fɔ minnu bɛ nafolo sɔrɔ nafolo mana caya u bolo a bɛ k'u kɔnɔ k'a fɔ ko danga de bɛ tɔw kɔ ayi danga tɛ tɔw kɔ duwawu bolo de kelen bolo la ne ma deli k'a f'i ye Lamini muso sɔnnen den a ka sabara faralen don duloki kolo b'a k'a la Lamini minisiri ka bɔgɔji ma sera o ka don o don n'i ma mobili jɔ ka yafa ɲini a fɛ i ye ko sɔrɔ i y'a ko sɔrɔ dɛ hali bagan dɔw bɛ misi don n'i y'a da ci ka bɔ ji la Lamini fo ka taa fɔ i sara i tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilen maaw t'o dɔn bagan yɛrɛ bagan kelen kelen a dɔw bɛ n'i y'i bolo da o kɔrɔ k'a salo ka taa Lamini i yɛlɛma ko e b'i si kɛ hɛrɛ la i mɔden b'a si kɛ hɛrɛ la i tulomasama b'a si kɛ hɛrɛ la i bolo magara a si yɔrɔ min na Ala o compte bi i bɔnnaw kɔnɔ ka taa a bɛɛ b'a hɛrɛ sɔrɔ Ala ye kɔnɔguwan masa de ye e bɛ taa jɔn a ka fɛn dɔ o b'a sɔrɔ Ala y'a barika don Lamini hali kun bɛ da kunkɔrɔdonna min ka si i bɛ bana k'i ta avion na ka taa Faransi f'i bɛ taa sa ye k'a sɔrɔ a fura bɛ kunkɔrɔdonna kɔrɔ i ka so kɔnɔ ye bamananw d'an ma hali a bɔgɔ dɔ bɛ n'i y'o ta i b'a sɔrɔ fura in de b'o la nka e bɛ taa ɲɛdɔnbaliya fɛ e bɛ taa fɔ Faransi fɛ e bɛ taa partout ye bamananw d'an ma kɛ o dɔrɔn d'an ma bi sa kɔnɔrɔja Lamini kunkɔrɔdonna ta Ala de bɛ ka dali kɛ k'a dogo ni ye Ala de y'a dali kɛ ka jago don a ka dali la dɔnnibaw tulo b'a la Ala de ye se a y'a yira ko a ye se f'a bɛ jago don a la e bɛ jɔn fɛnnen dɔ la m'a f'i ye n ko anw bamananw ko jɔn n'o ye kara ye o b'a sɔrɔ e ka hɛrɛ b'o de la maa yɛrɛ ka sababu n'a nana don o don i bɛ jɔn a na namara fana sen k'a tɛ bɔ i bɛ to namara min yɛrɛ la a bɛ siri i sigilen ɲɛna i t'a dɔn saya bɛ na jɔn y'a dɔn donc mɔgɔ kana jɔ fɛn na kana jɔ fɛn na dɔgɔtɔrɔ b'a ka a sen kɛ ka fura ta k'a yɛrɛ kɛ a bɛ sa kana jɔ fɛn na kunkɔrɔdonna yɔrɔ in kɛ kunkɔrɔdonna yɔrɔ in hali tɛmɛ dɔ i ka daɲɛ so bunakun kan so bunakun kɔrɔ bunakun ye so i y'o fɔ bamanankan na an t'o dɔn so donna yɛrɛ porte yɛrɛ porte d'entrée da yɛrɛ i b'i sen sago yɔrɔ min i b'a sɔrɔ i sen bɛ ka sago i ka fura de kunna i taatɔ dɔgɔtɔrɔso la mais sen kɔrɔta la fura bɛ yen bamananw fɔ an ye kɛ kunkɔrɔdonna ta in fɔ fɔlɔ bari kun bɛ da min kan o ka ɲi tɛ ayi kan'o don bamananya la sa o dɔrɔn fɔ sa an ka a ba 7 de bɛ kɔnɔ a caman bɛ yen Ala ka hakili amina yarabi min ye labɛn ye bamanan denmisɛnnin kun bɛ labɛn o cogo la kɔnɔjɛya la n'i yɛrɛ nana balikuya sa a ye maninkaya don a la ayi n bɛ fɛ ka i tɛmɛ ni ka kuma de n tɛ sɔn ayi i ɲininkara fɛn n tɛ sɔn yɛrɛ tilenna allo oui an tulo b'i la bamanan oui an tulo b'i la ayiwa bamanan i ye maninkaya don ko la maninka bamanan a tɛ bɛn tuguni bɛɛ ɲɛsi ta ko ma a baara bɛrɛ tiɲɛ n bɛna n'a ye n bɛ k'a ɲɛ yɛrɛ tilenna oui balimakɛ kuma b'i bolo ayi baasi foyi tɛ a ko dangaɲana ko ne de y'a wele o don na awɔ tiɲɛ don hakilina jumɛn b'i fɛ bon ayi ne ta ye foli ye bi awɔ parce que o don na n y'a sɔrɔ aw bɛ kuma min na n tun bɛ fɛ ka dakuru ɲɛ 2 fɔ a ka wuli a la quoi kuma ko cɛ y'a yɔrɔ quoi cɛ 3 voilà bon ne tun ko aw
yɛrɛ ma ye i bɛ ka ye cɛ sabaya sa ɔ a ye cɛ ta saba kɛ i y'o fɔ dɛrɛ voilà bon n'i y'o yɔrɔ jateminɛ dɔrɔn i bɛ sin tɛ k'a ye tiɲɛ don cɛ ta saba nkalon t'a la tiɲɛ don dɛrɛ faamuna walahi voilà a diyara n ye a diyara n ye ni baraji an b'i fo n ci wilili la ko n b'a bɛɛ fo n'ala sɔnna bamanan an bɛ mɔgɔ laban ta nɛgɛjuru ye 21 fo ni fu 11 wagati korona ayiwa makɔrɔ ka kɛnɛ de don an bɛ yan mercredi ninnu fɛ ɛrɛ tilenna allo n balimakɛ kuma b'i bolo allo an tulo b'i la oui an tulo b'e la awa n'a bɛ taa n da dɔw ka kuma la awɔ Banzama na ka ko Banzama bɛ ban don min na ne ye poyi dɔ dilan ka taa n'a ye arajo la o bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ o poyi kɔfɛ n seginna n y'a a proposition kɛ k'a fɔ aw ka Dansumana na Sisoko tɔgɔ ta bari la culture la o man tɔgɔ fɔ ne ta ye n tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ o kɛra wagati min na n ye minata dɔ fana yira ka lettre di premier ministre ma a ka premier ministre a ka directeur de cabinet à l'époque min kɛra premier ministre laban in na ne tɔɲɔgɔn nana an ye classe kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye lettre ta ale de ye jaabi a don k'a fɔ ko n ka hakilinataw ka ɲi ko k'a fɔ ministre ninnu bɛɛ kelen kelen n'a ye awɔ k'a fɔ na premier ministre bɛ yen ni hakilinata ɲuman nana a tɛ ministre kelen kunkanko tɛ ministre caman kunkanko ye o de kan ka toya la s'u ma n'o tɛ awɔ ne dusu faga dɔɔnin mais fana ka sɛbɛnbali kɛ k'a fɔ mɔgɔ bagan la Sisoko kɔnɔ u t'a dɔn u bɛɛ donna hali min yɛrɛ kɔnɔ n ko proposition concrète ni wale bi kan ka kɛ n'a hakili bɛ jigin Banzama na Sisoko la o ye de ka yelen dɔ sigi Banzama na ka photo kan salle kɔnɔ o tɛ kelen ye par la culture bɛɛ Amadu Ampateba de ta ye a ka kumakan ba min bɛ yen n'a bɛ Mali bɛɛ nafa yan'u ka fɔli daminɛ u ka fɔlɔ k'o kumakan fɔ fɔlɔ ko nin ye Amadu Ampateba ka kumakan ye o bɛ mɔgɔ dunan dugura u bɛ hakili jigin Amadu Ampateba la a faamuna dɔwɛrɛ fana bɛ yen yanni spectacle ka daminɛ Banzama ka Maliba u ko ngɔnifɛn fɔ fɔlɔ bɛɛ ko mɛn aw ko u ka ɲɛnajɛ tɔ dafa n'o ye ayiwa baasi tɛ o mana kɛ mɔgɔ hakili tɛ mɔgɔ tɛ ɲinɛ mɔgɔ tɛ ɲinɛ kɔ a faamuna n ye nin fɔ ka dɛsɛ mais a poyi a sɛbɛn n y'a bila ka taa essor la a donna a publiera essor la a photocopie bɛ n bolo ni mago b'a la ne yɛrɛ bɛ se ka taa radio plus la ka taa a photocopie dɔ yiri la n'an y'a sɔrɔ a bɛ diya n ye poyi min sɛbɛnnen don Banzama fɛ n'Ala sɔnna o y'a sɔrɔ n bɛ école karamɔgɔya la CFP la awɔ mɔgɔ minnu bɛ kumakan dɔn olu b'a dɔn donc n b'a fɛ ka nin de di fɛn caman bɛ yen n y'a fɔ Mali dɔnnikɛlaw kan u m'a si jate i bɛna Kulibali dɛmɛ dɔgɔkun wɛrɛ maakɔrɔw ka kɛnɛ kan yan an bɛ hakilina caman falen falen y'a faamu mercredi prochain 14h k'i sɔrɔ yan balimakɛ mercredi prochain ayiwa i b'a lajɛ i bɛ na siɲɛ wɛrɛ an bɛ so yɔrɔ ɲini ka dɔn nka mercredi prochain i welelen don komi i jɔ ka farafasiya di ne ye personnage n bɛ retraite la awɔ a projet fana bɛ n na hali ni bɛ taa dugu kɔnɔ n den de bɛ n kɔnɔ ou bien n bɛ chauffeur de ta ni den taara baarakɛyɔrɔ n bɛ chauffeur de ta gɛlɛyara dɔɔnin donc ni n sera ka chauffeur sɔrɔ n bɛ taa a bɛ diya n ye ne kɔni bɛ se ka n ka so indication d'a ma n'aw bɛ se ka den fɛ yan n bɛ enregistrement k'aw ye i b'a dɔn kɛnɛ ni a yakubayali ka di min na ni bana yɛrɛ ka ko tɛ k'a sɔrɔ micro kɔnɔ yan c'est trop vivant enregistrement na ɲininkali dɔw tɛ se ka kɛ an balimaw fɛ a bɛ kɛ lamɛnli de nka ni jija sera ka kɛ an i kana siɲɛ kelen an ka yɔrɔ dɔn an yɛrɛ b'an déplacer ka t'i ta tuma bɛɛ ka na d'accord n bɛ efforcer a papier fɛn fɛn bɛ lettre min sera premier ministre ma ani n ye poyi minnu dilan awɔ a bɛɛ bɛ n bolo n'Ala sɔnna ni bɛ taa n bɛ taa n'a aw b'a ye a bɛ diya n ye n'Ala sɔnna a ma alibarika i ni ci wilili la bɛnna ma a diyara n ye merci Kulibali an bɛ bi taa da yan an donna Usumani Wele Jalo ka wagati kɔnɔ kojugu k'an bɛn dɔ wɛrɛ ma n'Ala sɔnna awɔ Tonton Lamini a baara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini
tonton Lamini a ye ko ɲuman kɛ tonton Lamini Lamini